An t'a sɛnsɛn ka ladon so kɔnɔ. Ji dɔ k'a Ji dɔ la. A ye ji dɔ Aw ka so kɔnɔla in. Ala a y'a ladon so kɔnɔ sa. Kulu fɛn. An ka nin ta ka ladon so kɔnɔ. Madame. Madame, a y'a ladon, a y'a ladon. Ayi. Ayiwa, aw ye ji dɔ k'a kunna, ji dɔ k'a kunna. An kɔni t'a dɔn nin ko kɔni tɔ bɛ kɛ cogo min. Cɛ nin ma fɛn fɔ. N'an ma nin fɔ tan, walahi a tun bɛ kɛ ko ye. N'an taara ka sɔrɔ an ma nin fɔ, i ma ba kirinna. Nin bɛ se ka taa ɲɛfɔ denmuso ye tuguni wa? Nin gɛlɛya o gɛlɛya kɔni. A tun ye ɲɛfɔli in dɔrɔn de don. Ne siranna nin ɲɛ. Walahi n siranna min ɲɛ, a ma taa k'o da. A filɛ. Aa Kulubali masasiw. A si koyi. A ye bɔ an k'an ka dantigɛli tɔ kɛ. Ayiwa. Ni hɔrɔnmuso nɔgɔyara ka ban, a ye bɔ an k'an ka dantigɛli tɔ kɛ. Mun dantigɛli? A ye taa dantigɛli tɔ kɛ kɛnɛma. Kulubali bolo dɛ. A tɛna muso faga ka di ma. Yala ne yɛrɛ bɛ A mun tɛna ɲininka muso sa faga ka kɛ? di ma. A ye taa dantigɛli tɔ kɛ kɛnɛma. E ka sabali. Kulubali. Dantigɛli tɛ yen. A taa dantigɛli tɔ kɛ kɛnɛma. Yɔrɔ si barakamankolon mɔden ɲangolo mɔden sabali. I k'i bolo da i dusu kan. Komi a kɔrɔkɛ ye, e k'i sigi an ka ɲɔgɔn na faamu. Ayiwa mɔzɔn. Mɔzɔn. Sirima. Ko bɛɛ ye hakilimaya ko ye. Mɔzɔn. An b'i lamɛn sa. Komi kɔrɔ ye hakili ye. Yala Ngɔrɔ. sabali sabali. Kuma caman tɛ nin ko rɔ dɛ. Awɔ, sabali. U ye kɔnɔ da denmuso min na, ne ta tɛ. Sabali. Ne ta tɛ. Sabali. Da tɛ. Baasi tɛ. N kɔni filɛ nin I bolo da i dusu kan. Kulubali. I bolo da i dusu kan. Yala ne b'aw ɲininka wa? Aw nana kuma min fɔ yan. Da de y'aw bila ka na wa? Ale de y'o kuma dɔn aw da k'aw ka na o fɔ yan. Ayi. Abada da ma fɔ. Da bɔra yɔrɔ jumɛn de ka taa duguba kɔnɔ? Da bɔra yan ka taa duguba kɔnɔ. A ma bɔ yan de ka taa? Ale bɛ se ka aw bila ka na k'u ka na kuma nin fɔ an tulo kɔrɔ yan. Ayi, ale ka laɲini tɛ nka komi n tɛ ɲɛfɔli kɔ, an b'o fɔ dɛ. Kulubali. Yala an yan an ye bamananw ye. An ka du kɔnɔ yan, an ka du ye danbe du de ye. An ye hɔrɔnw de ye. An t'an dalakan sɔsɔ yɛrɛ habada fo ka diɲɛ wuli. I y'a faamu? Da yanni da ka bɔ yan ka taa duguba kɔnɔ, an kun y'an dalakan di dɔ ma yan. Da yanni da ka bɔ yan, a dira cɛ wɛrɛ ma yanni a ka taa duguba. K'a bɛ taa minɛ ɲini na. Kulubali, n'aw fana ye n lamɛn, a bɛ diya n ye. Sabula ne ye jeli ye. Kosɛbɛ. An bɛ nin ɲali de nɔfɛ. An t'a tiɲɛni kɔ dɛ. Tiɲɛ filɛ a ka kunna. Mais a bɛ laban o de ma. Hakɛ to n jatigi, ne jatigi de y'aw ye. Ne dɔwɛrɛ tɛ se ka k'aw ye. Aw ka ɲamakala de ye ne fana ye. Ayiwa ne ka kan ka kuma, a ka kan ka kuma cogo min na, i y'a faamu. Ne jatigi de ma a ka ko kɛta kɛ. Den taara i fɛ baara de. A man kan kɔnɔko ka bɔ ni o ɲɔgɔn cɛ. Sinon den ye hɔrɔn ye dɛ. Den ye hɔrɔn ye bi, a ye Jeliba, e tɛ hɔrɔn ye kɔnɔko sini. kuma in de bila wa? Kɔnɔko kuma in de bila. Denmuso ani ne bɛ bɛn. Nin tɛ da ye o. Ani ne mana bɛn. Kari Ne bɛ da fantan kelen naani. kelen min dɔn. Ayi, da tɛ sɔn nin ma. A y'a sabali. Aw denmuso tɛ. A tɛ sɔn. Ne jatigikɛ de don. Mais ne de b'aw deli. Aw k'a kɛ sinjiya mun b'aw ni ɲɔgɔn cɛ. Aw ka aw denw ka hɔrɔnya kama. Aw ka ji kɛ ni ji suma kɛ ni nin koji la. O de ka di n ye. N'aw sɔnna an ka ɲamakala delili ma, a bɛ diya n ye. I y'a faamu? N'o tɛ ko in ka gɛlɛn dɛ. Jeliba. Da a y'i dayɛlɛ fɛn o fɛn b'aw ni ɲɔgɔn cɛ, a y'i dayɛlɛ ka nin bɛɛ fɔ yen. A ko k'a maa minɛlen don. I y'a faamu? Ayiwa, ne kɔni hali bi n b'aw deli. Jeliba, kuma ni bɛ ne bolo ye. Mɔzɔn ani Sirima. Ko o ko ma ban kɛli ma. A tɛ ban fɔli ma. A tɛ se ka ban fɔli ma dɛ. Abada. Ko in kɛra a mɛnna dɛ. Da bɛ jigin bi wa? A bɛ jigin sini wa? Mɔgɔ tɛ kɛ Ala ye k'o dɔn. Mɔgɔ tɛ kɛ Ala ye k'o dɔn. Kosɛbɛ. Ture ko mun? Ayiwa. Aw sera ka n'o fɔ an ɲɛna bi dɛ. An siranna de. Ne tun siranna de. Sabula a bɛ ne min fɛ yen, a fɔra ko a kana ko a ka fɛnw bɛna kɛ. Ne ye ko in lamunumunu, a ko ma k'u ma deli nkalontigɛ la. Ɔ nka Sirima, ne b'e deli. Kɔrɔ kun ye ɲɛmajɔ ye. Ko denmisɛnnin tigɛ ko ko ɲuman k'a bɛ mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ nɔni. Ne b'aw deli, jeliba y'aw deli, halisa jeliba ka delili kama aw ka sɔn. A ko ko minnu ye n'a tun ye layidu ta mɔgɔ minnu ye, ni o da bɛna d'o de ma. An b'aw deli, an ka taa sigi an ka kuma kɛ. Aw ka wele komi anw t'olu dɔn, aw de b'u dɔn. Ture, walima an ka se yen. Ture, kana n bali n ka kuma la. Masasiw, kulubalisiw, a y'a to dama minɛlen tun bɛ minnu bolo, an bɛ taa kuma ɲɔgɔnya. Yalima n'u u bɛ na de, an ka kuma yan siɲɛ kelen, an bɛ se k'o kuma kɛ. Ni u ka furunafolo de bɛ lasegin u ma, o bɛ segin u ma. N'o tɛ n kɔni juru bɛɛ sirilen tigɛ man di dɛ. Awɔ, sabali. Juru bɛɛ sirilen tigɛ man di dɛ. Nka nin juru in bɛ tigɛ. N kɔrɔ. Sabali. I ka kuma latigɛ tɛ dɛ. Nin juru in bɛ tigɛ, nin tigɛla ka ban yɛrɛ. Sabali. Donc yala ne b'i ɲininka wa? Aw nakun ye min ye k'a fɔ ko minnu nana ni worow ye walima n'u nana ni fɛnw ye, aw bɛna wari de ta k'a lasegin olu ma wa? Furu kɔni. Han? Furu kɔni sariya de b'a la. I y'a faamu. Aw b'a fɛ k'a jira an na ko wari ko de wari de b'a la. Kulubali, o tɛ. O tɛ. O tɛ. Wari ko tɛ, fosi tɛ, tigɛjɔnya tɛ. I y'a faamu. An ka ɲɔgɔn faamu a la. Furu ye fɛn dɔ ye. Fɛn n t'a dɔn n b'a f'i ɲɛna cogo o cogo la, Kulubali. Ne kɔni a ka di n ye denni ma minɛ cɛw, an ka se an ka sigi kɛnɛ kelen kan, an ka kuma ɲɔgɔnya. A bɛ bɛn u ma cogo o cogo la, an ka se ka ko in dilan. Jalo kɔni a ye nafolomugunin d'an ma, yalima n'a ko bɛ cogo o cogo la, parce que mɔgɔ tɛ ko dɔn. I y'a faamu. Donc o de kɔni ka di n ye. A somɔgɔw bɛ yɔrɔ min, an bɛ wuli ka se, an bɛ taa. Yalima ni aw bɛ mɔgɔ bila ka t'u nɔfɛ, u bɛ na, an bɛ kuma ɲɔgɔnya. O de kɔni ka di n ye. Ne tɛ ka jigin aw la. Ni dennin fana a kun man kan ka di minnu ma, n'olu ma jɛn n'a ye halisa, an b'a to ni den kumayara, an ka den ta d'an ma fana. N'u ko k'u ma jɛn n'a ye dɛ. Ayi, ne tɛ jigin ninnu la. Sirima, ne tɛ jigin ninnu la fiyewu. N ko ne jiginna da de la. Ne bɛ jigin da de la o. I tulo t'a kumakan na fana, k'u nana ni nafolomugunin yɛrɛ de quoi. U nana k'an hakililaw munumunu ka taa n'a ye fan wɛrɛ fɛ ko. N kɔrɔ. N kɔrɔ. I t'a dɔn ko maaw bɛ ne bonya yɛrɛ sigida in na yɛrɛ nin kama. N kɔrɔ. Han? N bɛ min f'i ye, ninnu tɛ. Maa min ye, n bɛ min f'i ye, n ye kale i ye bi. Maa min ye kɔnɔ da ne denmuso la, k'a fara ne denmuso yɛrɛ kan, bi kɔ, n'a ye hɛrɛ ye a ɲɛ la, i b'a sɔrɔ ne tɛ bamananden. Kulubali, a fɔ sa. Kulubali, sabali. E delila. Kulubali masasi. An si koyi. E balimakɛw, olu ka jeliw ma dɛsɛ u la. E fa, olu ka jeliw ma dɛsɛ u la. Ne ye min f'i ɲɛna, an bɛ siran fɛn bɛɛ ɲɛ ko maloya. Maloya nin kɔni, yɛrɛ la an bɛ siran o ɲɛ dɛ. A ka di ne ye ka taa i dɔgɔnin lafaamuya. A ka di ne ye. Maloya, nin ye maloya dan ye. O ye tiɲɛ ye. Nka a ka di ne ye ka taa i dɔgɔnin lafaamuya. Yala aw bɛ nin dɔn kɔni. Yanni dan ka bɔ yan, an y'an dalakan di mɔgɔw minnu ma yɛrɛ dɛ, tiɲɛ yɛrɛ la, k'a fɔ k'an bɛ taa kuma wɛrɛ fɔ yan cɛw, o ye sabali, ne lamɛn. Kuma caman tɛ ne fɛ. Ayiwa, o kuma i bɛna tigɛ i ka hɔrɔnya fana la. Ne ye jeli de ye. A man kan ne k'i deli k'i tanu, i ka ban ne ka kumakan ma. I t'a dɔn ko hɔrɔn y'a dalakan. A y'an fana jeliw jɔyɔrɔ fɔ yira an na sa. Jeli ka delili kɛ, Ala bɛ deli o bɛ sɔn. Mamadu delila o sɔnna. K'e tɛ sɔn ne ɲamakalanin ka delili ma. Ji min bɔnna duguma, o tɛ sɔn cɛ ma. Aw bolo d'aw dusu la. Kulubali, n t'i dɔn ni nin ye. Aw ye mɔgɔba siw de ye. Sabali, kan'i yɛrɛ danbe bɔ i la. N kɔrɔ. Silamɛya, silamɛya ye tiɲɛ. Silamɛya fanga b'a la bi. Nka o t'a yira k'an ɲinɛnen don an ka laadakɔrɔw kɔ dɛ. Hɔrɔn minɛla yan a dalakan de ye. Ne ye n dalakan de di n burannakaw ma k'a yira k'a fɔ n bɛ n denmuso d'u ma. Teriya jɔn de bɛ ne n'u cɛ. N ye n kale a ye, n ko n bɛ n denmuso d'a ma. O kalekan ne de y'o ta ka n denmuso labɛn. Sɛgɛn bɛ n na ka denmuso bila ka taa duguba kɔnɔ, o ka taa n dɛmɛ walasa k'a kɔɲɔminɛn ɲini. N'o nana kɛ nin cogo la, n bɛna mun kɛ? Ne bɛ taa n ɲɛ jɔ n terikɛ ɲɛ na cogo di k'a fɔ a ɲɛna n ko denmuso bɛna di mɔgɔ wɛrɛ ma. Kulubali. Kulubali sabali. N kɔrɔ n bɛ min f'i ye. A nɔgɔn dɛ. A ko ne den e den n'o ka tɛmɛ ne kan. I y'a faamu? E den n'o ka tɛmɛ ne kan. Nin ko a ko bɛɛ b'i bolo ne da t'a la. I y'a mɛn? Nka da a ka dan Bamakɔ ye. A kana se yan a banna. O ne ka kuma ye. Kulubali. Ah. Nin ye kabako ye. Mɔnzɔn. O ko fula de fana y'o kɛ. Jeliba. Naamu. Kuma faamuna. Yɔrɔ n ɲɛ bɛ n dɔgɔkɛ la kɔni. Aa n ɲɛ b'a dusu bɔra kosɛbɛ. Dusu bɔra kosɛbɛ. A dimina. Mais a b'a jo fɛ. Parce que tiɲɛni mun kɛra. Tiɲɛ na nin ye maloya dan ye. A tɛ bɛn mɔgɔ si ma. An tun tɛ ka miiri ko da yɛrɛ de bɛna a sɔn nin kɔnɔ sugu ninnu ma. Parce que an tun bɛ da min dɔn. A tiɲɛ yɛrɛ la a tora yan fo a bɔra an fɛ yan. An m'a ye manamana ko si la. Mais ni ko ko kɛra. An b'a di Ala ma parce que Ala ka kɛ don. Ala bɛ ko ko la tɛ. Ala k'a ɲɛ k'a d'a ma. Amina yarabi. Sisan an b'a kɛ cogo min. Aw b'aw jija aw bɛ segin Bamakɔ. Aw bɛ taa. N'aw sera aw bɛ taa aw bɛ kuma cɛ fɛ Jalo fɛ. Voilà. Bon ne fana k'an to yan n bɛ n jija n bɛ essayer ka kuma an burannakaw fɛ yan. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Parce que n y'a fɔ aw ɲɛna cogo min an denmuso kun dira dɔ ma yan. Voilà o kuma tɛ se ka taa ka o dan cogo si la. Denmuso in yɛrɛ da magara o kuma la yen. Ayiwa. Fo n ka taa se olu u ka so. Ka taa kuma da u tulo kan. Kosɛbɛ. N'o ko cogo min. O kɔfɛ an b'aw wele bila aw ma. N'Ala sɔnna. Kulubali. Sisan aw b'aw jija aw bɛ segin Bamakɔ. A faamuna? A faamuna. Voilà. Ayiwa. Jeliba. Tiɲɛ yɛrɛ la o bɛɛ la hali bi an ka foli belebeleba b'i ye. Ayiwa baasi tɛ. I ye cɛsiri min kɛ. A diyara an ye a bonyana an ma. Depuis an kɔni nana. Ka bɔ i dɔgɔkɛ ka dusumangoya in kɔni na. An kɔni an ma jiginna yɔrɔ sɔrɔ aw la. An bɛ bamanan min dɔn. Bamanan dɔ y'aw ye. Aw Kulubali. Kɔni ka di ne yɛrɛ i ka kuma n'i dɔgɔnin ye. Ayiwa baasi tɛ. Awɔ. Sirima. Sirima. Ayiwa an bɛ sira ɲini. An kɔni an ma bɔ ko in na dɛ. Muso in kɔni a bɛ don Jalo fɛ yen. Ayiwa n y'u labila sisan y'a mɛn. Awɔ u ka taa u ka taa yɛrɛ. Sirima ka hɛrɛ fɔ an kɔ. Awɔ an b'u fo. Awɔ. T'a dɔn ko nin ko in kɛra baara ye an bolo sa. N kɔrɔ nin ko in kɛra baara ye. Nin ko in kɛra baara ye sisan. Ayi sisan ni ji bɔnna kɔni a tɛ se ka cɛ o. N'i y'a ye ko ko kɛra Ala ka kɛ don Ala ka latigɛ don. I y'a faamu? Voilà. N ko an tɛ jigin mɔgɔ si la. Parce que bi bi in na u b'a k'a fɔ cogo min na tantɔ ne tun ma da la koyi. Ja baarakɛla caman bɛ taa duguba kɔnɔ yɛrɛ de a bɛ sɔrɔ u yɛrɛ ka patron sigilen don u kɔnɔ. Hali u tɛ baarakɛta ka don u ka so kɔnɔ k'u bɛ nana baara ɲini na dɔrɔn i b'a ye dɔw yɛrɛ u bɛ ɲinɛ u muso kɔ yɛrɛ de pewu. E t'a dɔn nin kɛra baara y'an bolo. Ne y'o de f'i ɲɛna. Cɛ min ye kɔnɔ da da la a mɛnna a ka julajuguya la nka a bɛ dan d'a ma. Ayiwa n m'a f'i ɲɛna cogo min n b'i bolo da i dusu kan fɔlɔ. Ne bɛ fɛɛrɛ de tigɛ ka taa a kuma da da yɛrɛ cɛlakaw fɛ yen. A cɛ bɛ yɔrɔ min na dɛ an burankɛ fɛ n bɛ taa kuma o fɛ. N'o ko cogo min an b'a kuma da o tulo kan o tɛ. E yɛrɛ kɔni bɛ se ka taa kuma n'a ye. Bi ne bɛ yɔrɔ min ne t'a dɔn n bɛ se ka n ɲɛ jɔ. Walayi jo b'i fɛ. N kɔrɔ a ma nɔgɔn. Jo b'i fɛ a ma nɔgɔn. Ne yɛrɛ o de fɔ jo b'i fɛ yɛrɛ walayi. Sisan an b'a kɛ cogo min kɔfɛ ne yɛrɛ ni n bɔra lansara la n bɛ tɛmɛ yen fɛ n bɛ taa kuma da olu tulo kan a faamuna. Ne t'a dɔn nin kuma bɛ taa o n'o tɛ nin kuma bɛ kɛ Mariam ɲɛna u filɛ ka Mariam muluku ka bila n bolo so kɔnɔ. A ma wuli fɔlɔ wa? N bɛ n'o kɛ cogo di sisan? A ɲɛ yɛlɛla kɔni. A ɲɛ yɛlɛla mais a mulukulen don ka taa yen. Ayiwa baasi tɛ. I b'i sigi a kɔrɔ yen. Ne bɛ sira ɲini sisan. An b'a kɛ kɔfɛ n'Ala sɔnna. Awɔ. Madame. Batoma, selitaka ye tɛ ka di yan tan. N bɛna seli kiki don. Salifu, cɛ ma taa foro la bi dɛ. Ayi. Ayiwa, n'i ko tan, an bɛ sigi an bɛ dɔɔnin baro. E bɛ tila ka taa foro la, y'a mɛn? Wala. Salamu alaikum. Walaikum salam. Nɔgɔ. Kɔrɔkɛ. Baasi t'i la? Nba. Alhamdulilayi. Denbaya bɛ di? Tɔɔrɔ si tɛ. Kɔrɔkɛ. Madame ni denmisɛnnin. Tɔɔrɔ si tɛ. Baasi tɛ yen nɔ. Na, hakɛ to. Salifu, ko i ka na ta. Kɔrɔkɛ, kɔri hɛrɛ. Alhamdulilayi, baasi foyi tɛ yen. Nba. Denbaya. Baasi foyi tɛ yen. N terikɛ don, a bɛ yen nɔ. A bɛ yen, baasi foyi t'a la. Baasi t'a la kɔni. Nba. Madamu don. Alhamdulilayi. Baasi t'a la. Nba. Da don. Da, awɔ. A kibaruya, aw b'a kibaruya kalama. Baasi foyi t'a la. Ayiwa, ni baasi t'a la. Alhamdulilayi. O ye Ala tando camanba ye. Nba. Nba. Salifu. Baasi t'i la kɔni. Ayiwa. Dɔgɔ. N'i y'a ye n sera yan. Baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. Nba. Da ka ko la. Da. Baasi t'a la kɔni. Baasi foyi t'a la. Nba. O y'an ka Ala tando camanba ye. Yɔrɔ i b'a kalama an kun y'a bila ka taa duguba kɔnɔ k'a ka taa baara la yen. Awɔ. Ayiwa n b'a dɔn. Ha kɔrɔkɛ, i tɛ ka se ka kuma ɛ cayalen don mun ye? T'a dɔn n b'a daminɛ cogoya min na yɛrɛ de kɔni. Tellement que nin ko in. Nin ko in ye ne dabali ban dɔɔnin. O ye ko jumɛn de ye? Da kun bilala ka taa baara la yɔrɔ min na de. Awɔ. Ala ka ala jarabi dɔ y'a sɔrɔ. Parce que an b'a fɔ tan cogo la yɛrɛ de quoi. Ala ka latigɛ dɔn. Ala ka latigɛ, o tuma a bananen don walima ko dɔ y'a sɔrɔ? A ma bana foyi t'a la. A kun bɛ baara la min fɛ dɛ. Awɔ. O cɛ. Ani da de fɛngɛra ɲɔgɔn ma fo kɔnɔko nana bɔ a la. Subahanallahi. N kɔrɔ. Ne kun y'a fɔ cogoya min na, an kun b'an sigi kan, an kun b'an sigi ni nin ye. A gɛlɛyara kojugu. Tiɲɛ yɛrɛ la. An kun y'a bila ka taa Ture min fɛ. O Ture yɛrɛ de nana n dɔgɔkɛ fɛ. A nana ɲɛfɔ Sirima ye k'ale ni jeliba dɔ de nana ɲɔgɔn fɛ. A nana ɲɛfɔ a ye cogoya min na, ko da n'a ka patɔrɔnkɛ yɛrɛ ko k'u sera ɲɔgɔn ma yen fo kɔnɔko bɔra la. Ko tiɲɛ yɛrɛ la k'olu nakun ye min ye, k'u nana n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ ma bɔ da nɔfɛ, olu ka na furunafolo lasigi an ma yan, ko ka furu siri da ma. U nana n y'a ɲɛf'u ɲɛna cogo min na, ko tiɲɛ yɛrɛ la hɔrɔn y'a dalakan de. An fana an bɛ yan cogoya min na, an kun y'an dalakan di dɔw ma. Awɔ. Ko dɔw kun ye woro bɔ da nɔfɛ yan. Da kun tagakun duguba kɔnɔ, a tagakun ye min ye dɛ, a taara minɛn sɔngɔ ɲini de la. N kɔrɔ, Ala sago i sago. Salifu, kuma bɛɛ le ɲɛ yira ne fila na bi. Hali n'a kɔni ma don, ne kɔni b'a fɛ. I ba taara den o. N ka kuma sera la, n m'a fɔ n ko i k'o fɔ o. I bɛ n lamɛn. I kɔni tɛna fɔ ko i bɛna denbatigi ladon an kan yan dɔn. Hali ni den b'a bolo, ne kɔni b'a furu. N kɔrɔ, Ji bɔnnen bɛɛ tɛ se ka cɛ. Siga t'o la. Kunun an sera aw fɛ yen dɔ, sabula an ye siɲɔgɔnma ye, an ye badenmaw ye. N'a ma ɲa bi, Ala ka jarabi dɔ y'an sɔrɔ. A mana cɛ cogo cogo la, fili bɛ bɛɛ sɔrɔ dugukolo in sanfɛ. Siga t'o la. Fɛn o fɛn bɛ ji min kɔni, tiɲɛ yɛrɛ la. I bɛ fili. Fili dɛ. N'a ma ɲa, ni fili kɛra, a tigi kɛra hɔrɔn ye, a ma ban da la. A ye mɔgɔ bila ka bɔ duguba kɔnɔ ka na fɔ yan. O ka kan k'an sɔgɔnkili caman na dɛ. An ye bamananw ye. Siga t'o la. An ka kan ka laada latilen. Mɛ nka ni fili y'u sɔrɔ, n'u nana k'u kana yafa deli, ka tila ka na ka ɲininkali kɛ n'a sɔrɔ ni woro ma bɔ a nɔfɛ walima ni woro bɔra a nɔfɛ. N de y'a k'i kɔrɔkɛ, an ka kan k'an sabali o la. Ne kɔni bɛ min dɔn, ne bɛ kuma ni Salifu ye. Salifu. Bon, kuma ko tɛ nin na koyi. Salifu. Kuma ko foyi tɛ nin na. I bɛ lamɛn. Bibi, muso ka ca. I bɛ se ka fɛn bɛɛ bɔ muso nɔfɛ. N dɔgɔ. E t'o muso kelen sɔrɔ. Dɔgɔ, i ka kuma latigɛ dɛ. Awɔ. Salifu. I b'i fa lamɛn. An kɔni tiɲɛ yɛrɛ la, tiɲɛni bɔra an de fan fɛ. Parce que an y'an dalakan di aw ma ka ban. Faamuya? Mais n'a ma ɲɛ yɛrɛ de ko nin ko in kɛra, Ala ka latigɛ don. Ni ji bɔnna, a tɛ se ka cɛ. Abada. A faamuna? I b'i bolo da i dusu kan. I y'a faamu? Parce que olu nana cogoya min na, k'olu b'a fɛ ka na. N'a y'a sɔrɔ minnu ye woro bɔ da nɔfɛ, ko n'u bɛ se ka na olu ka furunafolo lasegin olu ma. Ne ko ko dɛ, ko ne tɛ se ka unhun lamina olu ye fɔlɔ. Fo ne ka na n burannakaw fɛ ka da olu tulo kan. A ko kɛra cogoya min na k'a ɲɛfɔ olu ɲɛna. Ni olu ko cogo min, an bɛ tila, n bɛ tila ka segin ka taa a ɲɛfɔ u ɲɛna. A faamuna? A faamuyara. Sisan dɔgɔ, Isu y'i den de. Awɔ. I b'a essayer k'a lafaamuya. Salifu. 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 Ayiwa. Tɔgɔ bɛ to ka bɔ ne kɔnɔ dɔɔni. Awɔ. Salifu. Denmisɛnnin don. Awɔ. I b'a essayer k'a lafaamuya. Awɔ. A k'a dɔn ko ji bɔnni tɛ se ka kɛ. Abada. I y'a faamu? Musow ka ca de. An ka dugu in na musow ka ca o. N'a ma ɲa kɔni, e ye ne dɔgɔkɛ terikɛ de. I den bɛ yan kɔni, tiɲɛ yɛrɛ la. N'a ma ɲa a kɛra tan cogo la, ale de b'a bolo da dusu kan sa. A bɛ yafa aw ma. Parce que anw de kan k'a deli. Maloya bɔra an fanfɛla de la. Anw de kan k'a deli, a k'a bolo da dusu kan. N y'a faamuya. N kɔrɔ, nin tɛ baasi ye. Salifu, i ka kan k'a faamuya, i bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ muso dɔ nɔfɛ. Ni Ala m'a k'i muso ye, abada aw tɛ furu ɲɔgɔn ma. Sabula, nin dɔ dugukolo sanfɛ, kɛ tɛ kɛ muso ta abada. I y'a mɛn wa? N b'i deli, i k'i tɛgɛ da i dusu kan. A ka gɛlɛn minɛ. Mɛ nka, n b'i deli, sabula, nin ɲɔgɔnna kɛra ne yɛrɛ la dugu kɔnɔ yan. Ne ye n kun bɔ muso fɔlɔ min nɔfɛ, o minɛna n na. Mɛ bi, n bɛ Ala fo k'a barika da. Ni n ka denbaya filɛ, an bɛnnen don. I y'a mɛn wa? N kɔrɔ, ni Ala sɔnna ma, a ɲɛnabɔra. Anw sɔnna ko baasi fosi tɛ yen dɔn. Mɛ fɛn min y'a furunafolo minɛ ko ye, walayi bilayi talayi, an yafara bɛɛ ma fu ani falaki. Awɔ. O tɛ dimi kan ye? Ayi. An yafara. An yafara bi, an yafara sini. An yafara dɔnya, an yafara kiyama. N kɛlen ko tan, n y'a fɔ n kɔrɔ da la. Awɔ. Ayiwa, a tɛ tɛmɛ nin kan. Ɔ, kuma ɲɛna, a diyara n ye. Awɔ. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Amiina. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Amina amina. Ala ka denmisɛnninw balo. Amina. Ala k'u ta fanga di, a yɛrɛ k'i ta fanga d'u ma. Amina amina amina. Nba. Ala ka dugawu minɛ. Tiɲɛ la dɛ, tiɲɛ la a diyara n ye kojugu. Wa. A diyara n ye kojugu. Wa i ye kuma min fɔ. N y'a mɛn. Awɔ. Ne yɛrɛ yafara. Ni Ala ma ni mɔgɔ o mɔgɔ ka furu latigɛ, a tɛ kɛ. Abada. Siga t'o la. O tɛ denmisɛnnin kuma ye dɛ. Ni Ala ma ni mɔgɔ o mɔgɔ ka dilanda latigɛ, siga t'a la a tɛ kɛ. Abada. Abada. Ne kɔni ne yafara bi. Ne jɛn'a furu nafolo n'a fɛn bɛɛ kɔ. Ayiwa. Alhamdulilayi rabbil alamin. Alhamdulilayi rabbil alamin. N kɔrɔ, ma ye de fɔ. Ayiwa, a filɛ dɛ. Baasi tɛ. N'a ma ɲɛ an bɛ yan. Ni Alahu taala sɔnna a ma. Awɔ. An b'a ko ɲɛɲini. Ko Salifu ka muso sɔrɔ. Ni Ala sɔnna a ma. Ni Ala sɔnna a ma. Ne y'o layiru ta ye, n bɛ n jɔ n'a ye fo a ka muso sɔrɔ an ka dugu in na. Ee, Kanbere ni ɲuman don, a bɛ sɛnɛ kɛ. I kɔni b'a dɔn dugu in na bi, n'i bɛ sɛnɛ kɛ dɔrɔn, n'i kɔni bɛ sɛnɛ kɛ dɔrɔn, i tɛ dɛsɛ ka muso sɔrɔ. A banna. Ni Ala sɔnna a ma. A cɛsirilen don kosɛbɛ. Awɔ, an b'a ɲini ni ɲɛmajɔ ye. Ayiwa. Umu. N kɔrɔ nana, a ye ci dɔ fɔ an ɲɛna. Mɛ nka, n y'a jigin ko san kɔni, a bɛna taga mɛ i bɛna i b'a fɔ. A bɛ kuma n'a ye dɛ. Awɔ. Awa, o baasi tɛ yen kɔni. Ma i sigi. O baasi t'i la kɔni. Awa, sisan ko n dɔgɔ. Komi kuma dara i kulo. Awɔ. Sisan ne bɛ se ka sira ɲini. Awɔ, ee baasi fosi t'a la walayi. Ni n bɔtɔ ye misiri la, ko n bɛ tɛmɛ yan fɛ. Ee walayi, sunɔgɔ tɛmɛna n na ka n dalen to yan dɔ. N yɛrɛ bɛna seliji minɛ la ko n bɛ taa n seli. I yɛrɛ sɔnna ɲɛ, a diyara n ye kojugu. Awɔ. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Amina amina. Ala ka denmisɛnninw balo. Amina amina. Nba. Nba. I bɛ somɔgɔw fo. I bɛ n ka foli di n terikɛ ma. N'Ala sɔnna. Ka seli. Aba. I tɛ jɔ k'i bilasira. Ayi dan yan. Dan yan a ka ɲi. N bɛna fɔlɔ. Nba. Aba. Aba. Umu. Aa. A gɛlɛyara i n'a fɔ a ma gɛlɛya. An kɔrɔkɛ bɔtɔ filɛ nin a ye kuma min dan tulu kan, n y'a jigin tun bɛ yan dɔ, i ye dɔ b'a la. I ye camanba faamuya la yɔrɔ. Bɔn, Ala kɛ don, an bɛ jɛ an b'a di Ala ma. Ni Ala sɔnna a ma, Salifu a n'a furumuso bɛ. I y'a mɛn wa? I ye min fɔ a tɛ tɛmɛ o kan. Awɔ. Da. Ko de y'i kɔnɔ a tɛ to k'i dimi dɛ. A kun bɛ ka n dimi dɔɔnin mɛ a dimi bɛ to ka da wuli. Ah ok, sɛnɛ kɔnɔmaya a ma nɔgɔn dɛ. Awɔ kɛ. Tiɲɛna. Ne yɛrɛ kɔni ma deli k'a kɛ fɔlɔ mɛ. A sɛgɛn barika ka bon. A bɛ fɔ cogo min na a ma nɔgɔn yɛrɛ de. Awɔ. A bɛ dugawu kɛ Ala ka den nɔgɔya furumuso bɛɛ ye. Amina. Ala k'an nɔgɔya bɛɛ lajɛlen. Amina yarabi. Ala k'an kan mɛn. Ala k'an ni ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn. Amina yarabi. Fana i ba bɛ yen? Awɔ, o bɛɛ bɛ yen. Salamu aleykum. Walekum salam. A ni ce. Nse. Aw somɔgɔw dun? Ko ni baasi tɛ yen? Alhamdulilayi, an ka kɛnɛ. Sigi b'an fɛ yen. Aa, a y'i sigi, n bɛ sɛyi ta, n bɛ n sigi yan. N bɛ kɔ a wele ka na sisan. Awɔ. Aw somɔgɔw dun? Baasi tɛ yen. A fɛnw tɔ a bɛ ka mɔn dɛ. Awɔ. N b'a dɔn waati tɔ man jan. Awɔ. Ee, o kɔrɔ. Ahan. Fulakɛ, somɔgɔw bɛ yen? Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. An b'a kun. Alhamdulilayi. Wa don. Nba. Ee, n kɔnɔ dɛ. N bɛ na. Aa, n kɔrɔ. Aw mako bɛ min na, Ala ye nɔgɔya kɛ. O sɔrɔla. Da, justice mɔgɔw de nɔ quoi. Ninnu de bɛ jɔ ni aw ka kow bɛɛ. Ni problème y'aw sɔrɔ, ninnu de bɛ jɔ n'a ye quoi. Voilà. Nin ye mairie papier. Sani n'Ala sɔnna ma ni jiginna an bɛ silamɛ furusiri kɛ quoi. Voilà, nin ye mairie papier ye inchallah. Fulakɛ. Ouais. I ye nin kɛ nin diyara n ye. Wa nin bonyana n ma. N'o tɛ ni intention mun bɔra nin kama bi. Ah. Ala de b'a dɔn. Mais kabi n yɛrɛ donna ka na ninnu sigilen ta n y'a dɔn k'a fɔ ko dɔ kɛra hali ni ma kɛ k'u la. Mais n kɔni ye papier ye. Ni ne kun ni ne y'an ka baara ye. Anw bɛ kɛlɛ min na an hakili la Ala ni kira barika la a ko nɔgɔyara bi anw mago bɛ nin dɔrɔn de la fɛn b'i kun fɛn t'i kun furu o ye Ala ta ye mais ni ko kɛra nin cogoya in na tan o y'a gɛlɛyalen ye. Aa tiɲɛ na n kɔrɔ Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la. Amina yarabi. Ni aw b'a kɛ ten n'Ala sɔnna ma aa musomanin caman bɛ den wolo fa tɛ ye den na aa n'aw b'u dɛmɛ nin cogoya la. Ah, erreur tɛ mɔgɔ si sɔrɔ. Tiɲɛ na i y'a daminɛ waati min na n dimina i kɔrɔ dɔɔni sabula i m'a ɲini ka ne lafaamu nka sisan ne yɛrɛ y'a ye i bɛ ne ka hɛrɛ ne kɔ quoi i y'a faamuya ne bɛ nɔgɔya sɔrɔ n ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ cogo min na i b'o o de nɔfɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la waliden de don ni nin kɛra ne yɛrɛ la a bɛ digi n na n tɛ sɔn fɛnɛ i y'a faamu. Nka bi alhamdulilayi masaw yɛrɛ an ye ɲɔgɔn faamu n'Ala sɔnna n'a jiginna Ala ta fɛnɛ an b'a kɛ min ye silamɛ furusiri ye. N'Ala sɔnna. Inchallah. Donc Ala k'o di ne la. Ami ami. N'i ye nin kɛ kɔni tiɲɛ na a diyara n ye parce que an ka baara in filɛ nin ye an ka baara in ma nɔgɔn. A bɛ kɛ mɔgɔ caman kɔnɔ ko juguya don juguya tɛ. Non juguya tɛ ne yɛrɛ y'a faamu. I t'a dɔn ko juguya tɛ fo n'a ɲɔgɔn kɛr'i yɛrɛ la n'a problème bin'i yɛrɛ da la e bɛna dɔn k'a fɔ de ko juguya tɛ. O ye tiɲɛ ye. Baara in dabɔlen don de. Ka se ka bɛɛ ka hakɛ dafa. O ye tiɲɛ. Mais dɔw t'a faamu. U t'a faamu, u t'a faamu. Bon n'an b'an ka baara la fɛnɛ, an ka baara ni wariko tɛ taa. Ni wari diyara i tɛ se ka na nin baara in. Ayi a tɛ se ka kɛ. Parce que wari caman bɛ proposer i ye e ka bin mɔgɔ dɔ kan k'o ka hakɛ minɛ k'o di mɔgɔ dɔ ma. O ye tiɲɛ. Jɔn i bɛ miiri bi la mais miiri sini fana la quoi. O ye tiɲɛ, o ye tiɲɛ. An bɛ min sɔrɔ o b'anw bɔ. Ee an ka laɲini ye nin ye. Ne kɔni ye n dɛmɛ dɛ. Ne min kɛra nin y'a ɲali an bɛ dugawu de kɛ sa Ala ka kɔta ninnu Ala k'u yira. Ami yarabi. Ala k'i kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Ami yarabi. Ala ka dugawu minɛ. Amina yarabi. An kɔrɔ. Bon i ni ce. Awɔ ne bɛ taa. I ni ce. Awɔ. Non nin diyara n ye. A bɛ taa quoi. Donc na ne bɛ boli. I ni ce. I k'a minɛ ka ɲa dɛ. N'a y'a f'i ye cogo min dɔrɔn. I k'a kɛ ten o de ka ɲi y'a mɛn. Inchallah. Awɔ. Voilà. I ni ce kɔrɔ. N'Ala sɔnna. N sera nin. E da i sigilen bɛ yan nɔ. N bɛ don so kɔnɔ n bɛ tila ka bɔ an bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la i y'a mɛn sabula dɔgɔtɔrɔw y'a jira ko a mana kɛ cogo o cogo n'i ma jigin bi sini bɛ jigin an b'a fɔ ten de wala ne yɛrɛ bɛ n dɔgɔmuso wele a mana kɛ cogo o cogo n'a tugura i kɔ o fana ka fisa dɔɔni wala.